Ningmay masoro achama nzigi meka nyamada kanyeshi njabaranu mo wala safa muyabise soro fe Sherifla TV bamananga kunafuni na mimbi wala like auye malikunga ani jien fan wara ukunga ama fo ngone ye apmasele bakuruba kunafone malidenw yera damane nyonje sigiba na haglina bora Comité national pour le salut du peuple CNSP la o baraw no dona Centre international de conférence de Bamako CICB la abina franjero fanga nyamaya so sigili chogoyaw jatemine Ramdel jakulu mi ni ani Nasarala tomba Union Européenne tegebe nyombulo bara do bulu dambe ubulo mi na ke sababu ye ku ka bara ere to fene noya ubulo ni ku na funu na mabawu ye farabina ke minu nga ku na funi tawla kalase aw mo soni aw dangana ayano je Mali Salamatonga faranyonga jakuluba au Conseil islamique du Mali Manyema Mali Salamadina nyema ka faranyonga jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Manyema Silamaya demeto Ansaru Nyajora Sayyida Sherif Ousmane Madana Haidara aye Silamaya demeto Fédération Ansarine Internationale Fadi Makoroba bismillah bonyami ne abido femi nasrala oye kafo katama kabla imanyona oye ala kafenga nunenye jango inyejo yoro mamingera sababu ye kibla siraka sirami ni obimasi alijinemo na kunkunye kana unyada zamzame yuka loto siribe kumei abila sema mimve alhamidu badini ka beni san yelema ye laada do silamaya dɛmɛtɔn ansaru ma fɔlɔw fɛ n'o ye an ka cɛkɔrɔba ɲumanw ye o kana foli bila an fana karamɔgɔ la a Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara ka duwawu k'a ye ni ka duwawu ɲini a fɛ o laada kelen timɛna ɲinɛ fana an ka cɛkɔrɔba ɲumanw fɛ ni ka ɲɛsin an fana karamɔgɔ ma a Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara n'ale Mali alisilamɛ diinɛ soba au Conseil islamique du Mali ma ɲɛma ye wa a sen fɛ an ka cɛkɔrɔba ɲumanw n'olu de kɛra maa fɔlɔ ye ka an fana karamɔgɔ a Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara kɔkɔrɔma don a ka laseliw la u y'u ka layidukanw kurakuraya ka ɲɛsin a mɔ an nisɔndiyara an fari fununen bɛna segin ka taa so an ye layiduw kɛ kura ye inshallah ni ala ka jɛn karamɔgɔkɛ ye an ye layidu min da ɲɛ n'a y'a ta k'a bin an sigin bɛ fɛn nisi la fɔ kaburu ko segite farikolo de be fama yene dusukun nafale be karamɔgɔkɛ ala ka hɛrɛ kana ye ala ka hɛrɛ kana ye ala ka baraka do anana ala ka baraka do an ka demaya na ka demaya ala ka baraka do abele wa ni kɛnɛ kelen kan mun be silamɛya dɛmɛtɔn ansaru ma kɔrɔw ka foli ko fɔ ka ɲɛsin an fana karamɔgɔ ma a Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara n'ale Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma ye wele kɛra an ka makɔrɔw fɛ ka ɲɛsin ansaru jamakulu ma kɛrɛnkɛrɛnya ma a denmisɛnnilakanw ka ɲiniw fɛ wulikajɔ min o bɛɛ la halisan o ka caman fara o wulikajɔ kan walasa silamɛya diinɛ ɲɛ ɲuman o bɛ se ka cari ni k'a faamuya maaw fɛ cogo minɛ wele min bɛ ne bolo ka se denmisɛnninw ma anw kɔni anw ye dɔ kɛ anw ni karamɔgɔ an ye fɛn daminɛ ɲɔgɔn fɛ depuis fajiri ni an tɛ fitiri la lantara tɛmɛ kuma mɛnna o tuma min wele lase denmisɛnninw ma tiɲɛ minɛ ni man gɛlɛn fɔ n'i ye tiɲɛ minɛ a bilali an b'a fɔ denmisɛnw kana tiɲɛ bila anw ye tiɲɛ ye ka ban ni ala sɔnna n'an ka layidu dafalen bɛ taa ɲɔ ala la silamɛya dɛmɛtɔn ansaru ma kɔrɔw ka nin bɔn ye an fana karamɔgɔ la a Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara a ye a ka nisɔndiyakanw yira ni ka bonyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin u ma ko ni kunu wa duwawu caman kɛra an fana karamɔgɔ fɛ a Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara nin kɛnɛ kan ni ka sɔrɔ ka fatiya kalan ani kirakan sɔli k'o kɛ ka baaraw kuncɛ Anya faye bakuruba kunafone na malidenw ni ɲɔgɔn sigi min ni a kun laɲinin ngomɛ jakulu fɛ jakulu min wele ko Comité national pour le salut du peuple CNSP ka se ka bɛn ka dɔ ka furanjɔrɔ fanga sigi n'o ye jamana ɲɛmayaso kura ye sigi njujɔra Centre international de conférence de Bamako CICB la ka bɛn ni sibiri septembre kalo tile 5 ye forobatɔn fanga sinamatɔn ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka taa se jamana ɲɛmayaso fanga ɲinindɔn bɛɛ jɛra ka ɲɔgɔn sɔrɔ Centre international de conférence de Bamako la ka lajɛ ka bɛnkan minnu ni kumakan ka kɛ olu ka olu fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ yanni sigi don nata tɔw cɛ
da kan ka don fɛn minnu ni fɛn minnu na nin bɛɛ lajɛlen laɲini de ye ka taa bange faranjɔrɔ fanga de la min kan ka kɛ sababu ye k'an ka jamana labaara ka bɔ kuma dɔ la ka taa kuma dɔ la an ka maa minnu kun bɛ Sherifila TV Jabarani tɔgɔ la o ye Sadio Sidibe a n'a ka jatala Seydou Ɲare u ye fɛn min sɔrɔ filɛ nin ye. An ka dunanjigi soba min bɛ yen ni a bɛ wele Centre International de Conférence de Bamako ale de sugandira min b'a to lajɛrɛba min ni a kun kan ka kɛ ni CNSP maaw y'a hakilina sɔrɔ ka sabu kɛ Mali bɛ bolo min kan kabini jamana ɲamakɔrɔ ka fanga bɔ sira la ni o ye Ibrahim Boubacar Keita ye min b'a to ka se ka hakili falen falen kɛ gouvernement de transition ko kan maa 300 bɔ ɲɔgɔn ko parti politique maa b'o la société civile maliden bɛɛ lajɛlen ka fara maliden minnu bɛ jamana kɔ kan olu de yera kɛnɛ in kan maa ye kuma ta kɛnɛ in kan o y'a jira k'a fɔ k'u nisɔndiyalen don CNSP ka nin hakilimaya in na n'a bɛna kɛ sababu ye ka maliyɛn bɛɛ fara ɲɔgɔn kan min b'a to cɛmancɛ fanga ko kuma min ni a b'a la k'a fɔ a bɛ se ka waleya cogo min na. Awa CNSP ye hakili ɲuman sɔrɔ u y'u ka baara kɛ contrairement d'habitude coup d'état nous kɛra mɔgɔ bɛ wuli min ka d'u b'a kɛ mais ninnu y'a usagira ka ɲɛsin peuple malien ma pour que bɛɛ ka hakililata di pour que an ka se ka sariyaw damadama dɔ bɔ sariya min bɛ se ka an dɛmɛ pour que an ka jamana se ka vraiment ka taa ɲɛ ka yiriwa bon erreur damadama dɔ min tɛmɛna il faut que peut-être an ka se k'u éviter et puis an bɛna sariya minnu awa taa ni sena an bɛ ala deli ala ka kɛ ni coup d'état laban ye. An filɛ kalo min na o tile 10 tile 11 tile 12 an b'o labɛnw de la baara minnu kan ka kɛ transition yɛrɛ bɛna kɛ cogo di transition yɛrɛ taabolo ye jumɛn ye transition bɛna sigi cogo di jɔn ni jɔn kan ka don transition kɔnɔ o kumaw de bɛna kɛ o baara labɛnw de bɛ yen an nana o de kɔnɔna na sɛbɛnw dira an ma ko terme de référence baaraw yɛrɛ kan ka boloda cogo min na kan ka taa sigi ka fɔ kɛ aw yɛrɛ y'a ye sisan o ye commission sigi o commission bɛna taa baara kɛ yasa ka papier in k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ fɛn min b'a jɛ ko fara kan. An bɛ yan nɔ i n'a fɔ mɔgɔw tɔ bɛ yan cogoya min na n'o ye sadi weleli ye k'a fɔ an ka na an fɛla fɔ sadi transition a bɛna labɛn cogoya min na. An nana bi an ye min ye discours min dira a bɛ an hakili sigi kuma min kɔni fɔra o kuma b'a jira ko an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan jamana kunna donc an bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan de ɲini parce que jamana in y'a lajɛ bi a bɛ degun caman kɔnɔ o degun fɛn o fɛn bɛ se k'o ɲɛnabɔ o ye fara ɲɔgɔn kan de donc o b'an rassurer. Nin lajɛrɛba in kɛnɛ kan malidenw dɔw ka nisɔndiya jira k'a fɔ ko hakilina min taara min b'a to maliyɛn bɛɛ bɛ se ka don ka bɔ da kelen fɛ cogo min na ko nin ye hakilina ɲɛnamaba ye ni ka tila ka CNSP mɔgɔw fo u ka hakilimaya in na nka dɔw fana y'u ka nisɔngoya jira ka sabu kɛ kɛnɛ labɛnbaw ye waleya min ta ka dɔw sɛgɛrɛ dɔw ka kumaw kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ kɛnɛ in kan u ye dɔw ka nali waleya k'a sɔrɔ dɔw nana olu ka nali ma dɔn yɛrɛ u ka fɔla ko o ye furufuruko ye olu bolo olu ka fɔla ko o tɛ laɲini yɛrɛ ye laɲini ye min ye o ye de k'a jira k'a fɔ maliyɛn den fɛn fɛn y'a senba kɔnɔ kɔrɔ ka se ka na kɛnɛ in kan ko a bɛɛ kan ka fo k'a waleɲuman dɔn. Baara daminɛna an b'a fɔ a nun donna bon gɛlɛya dɔw yera baara kɔnɔna na je pense que o ye adamadenya baaraw ye a fili tɛ ban ni ala sɔnna je pense que olu bɛ dilan dɔɔni dɔɔni quoi donc mɔgɔw nana je pense que mɔgɔ caman frustré la dɔɔni quoi discours cogoyaw la mɔgɔw ma lafiya kosɛbɛ kumaw kɔnɔ quoi et on a un sentiment que i n'a fɔ dɔw jɔlen n'u yɛrɛ la ko in kɔnɔ en réalité. U ye structure caman cité mais u ɲinɛna caman kɔ a ma kɔnɔsɛn société civile an m'o olu mɛn les secteurs privés an ma organisation foyi mɛn a la parti politique caman bɛ yen fana an m'olu fana tɔgɔ si mɛn a la je peux comprendre que a kɛcogo ne yɛrɛ fɛ minnu y'a organiser u filila an bɛ se k'a fɔ ten sinon mɔgɔ man ka ɲinɛ ninnu bɛɛ kɔ parti caman bɛ yan u tɔgɔ ma fɔ société organisation caman bɛ yen i n'a fɔ secteur privé mɔgɔ hali kelen ma fɔ a la an tɛ se k'o bila fili minɛn kɔnɔ. o y'an wele sɔgɔma ko an ka na assise la an nana mankan bɔra yɔrɔ min na sisan o ye mɔgɔw kan ka groupe kɛ yɔrɔ min na ka taa baara kɛ bon dɔw y'o tɔgɔ mɛn dɔw m'o tɔgɔ mɛn bon donc mɔgɔw frustrera minnu m'o tɔgɔ mɛn o frustrera bon dɔw fana tɔgɔ fɔra bon olu fana ko bon normalement dɔw tɔgɔ kan ka fɔ ka tɛmɛ ninnu kan ka tɛmɛ anw kan an besoin tɛ mankan na bilen maliyɛn bɛɛ kan k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bi bi in na an bɛ yɔrɔ min na bɛɛ kan k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cɛ ni muso bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma
ni fili kɛra yɔrɔ min na an ka sɔn ka fɔ ni fili kɛra y'a mɛn donc an kana dimi k'a fɔ an bɛ porte tugu ka taga. Colonel Malik Diaw ka kumaw la a ye wololomaka ɲɛsin maliden cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen ma k'a jira k'a fɔ ni tɛgɛdiɲɔgɔn ma tɛ ko Mali bɛ bolo min kan a ka gɛlɛ a ka bɔ o bolo kan o siratigɛ kɔnɔna na a tilala k'a jira maliyɛnden bɛɛ lajɛlen na u ka se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma min b'a to Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogo min na ani fana cɛmancɛ fanga ko min ni a fɔlen don bɛnkan jɔnjɔn bɛ se ka sɔrɔ cogo min na min b'a to ka se ka olu gɛlɛyaw bɛɛ ban ka tila ka foli ta k'a di maa y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka se ka na kɛnɛ in kan k'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn an b'o ladɔnna k'a fɔ nin tile kelen baara in bɛɛ mana kɛ min kan o kɔnɔkumaw bɛ ɲɛfɔ sibiridon wula fɛ maliden bɛɛ lajɛlen ɲɛna. An bɛ to Centre International de Conférence Bamako CICB la an ka ɲininikɛla Sadio Sidibe n'a ka jatala Seydou Ɲare sera ka maa damadɔ fɛnɛ dasumuzumu wa hakilinata ye min ye u bɛ se k'o lase mɔgɔw ma an ka jɛ k'a ɲɛmada. Maliyɛnw ka sigi ka bɛn kelen kan jamana in bɛ tugu lahala min na a bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min na jamana in yɛlɛma bɛ se ka don a la cogo min na pour que maliyɛn bɛɛ lajɛlen k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka baara kɛ a ka ja an ka jamana in bɛ bɔ nin degun kɔnɔ cogo min na mɔgɔ kelen tɛ se k'a kɛ fo maliyɛn bɛɛ de k'a dɔn k'a fɔ vraiment an bɛɛ lajɛlen kan ka fara ɲɔgɔn kan k'a dɔn k'a fɔ ko maliyɛn ye an bɛɛ lajɛlen de ta ye k'a dɔn k'a fɔ ko an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que jamana in a ka se ka bɔ nin dingɛ kɔnɔ a ka se ka bɔ nin ko in na an bɛɛ lajɛlen k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma parti politique o maliyɛnw fɛn o fɛn association bɛɛ lajɛlen de ka kan jamana in na donc Mali mɔgɔ wɛrɛ tɛna na kɛ anw de bɛ jɛ k'a baara ni an ma jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a bɛ gɛlɛya mais bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'a dɔn k'a fɔ jamana in an bɛɛ de don jamana in ye kelen de fila tɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que jamana in an ka bɛn kelen kan jamana in ka se ka taa ɲɛ o de laɲini don ni ala ni kira sɔnna ma o faamuyara maliyɛnw fɛ an b'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'o baara kɛ an bɛ ala deli fɛnɛ minnu tɛ an cɛla bi ala ka yen kusaw ma ni yan ye u k'a dɔn k'a fɔ an hakili b'u la fɛnɛ jamana in ni ala sɔnna ma an bɛ jɛ k'a baara. An bɛ yan maintenant comme CNSP mɔgɔw wele ko bɛɛ ka na maintenant pour une journée de concertation nationale donc du coup mɔgɔ si tun tɛ sujet dɔn thème dɔn donc il fallait être bɛɛ ka na fɔlɔ k'o lamɛn. Et à la barcala, le vice-président a Boraka Temoufo. Donc maintenant, entre-temps, au Kelingalame, nous qui sommes au moins les acteurs économiques du pays, parti politique Mounobéan, Sorassi Mounopanabéan, la société civile, on va dire au moins tous les Maliens. On essaiera au moins de mettre en place maintenant un cercle de réflexion de créer. Cette réflexion est maintenant durant ces 2 jours d'atelier. Donc pour essayer de voir Mali paramètres et que maintenant, très urgemment, il y aura Nani Mounoumé directement qui sont la priorité. Et maintenant, avec, on est en pleine crise de Covid-19, quand maintenant sécurité kola, quand au moins rôle kola, et puis aussi quand aussi réforme institutionnelle là. Mali président Korotara, Assemblée Tara, donc maintenant ça Mali est géré donc au cadre de Konambéan et Amedo qui a la coutière là directement aussi. On a CICB là, ka TDR validé, barmen kanka bolosi ka transition la 5 ans, ka munu kanka transition animée ko identifié à kanka kechoga amina fana ko ka beama. Amali municipal be ko ka bafu mo ko malande et de la lecture diaspora ay million woro. Diaspora M5 ye bara chamande ke aye wul po chamanke donc Mali kro de bnajo otna ke anko ni président kera malien l'intérieur premier ministre ke diaspora ou président du conseil national de transition parlementaire ke diaspora mo koy et ni ala sona amina bara min kanka ke abike pour que Mali kro am Mali minina o kasoro Mali min beba ɲɔgɔn sira kɔnɔ beba yɔrɔ kɔnɔ. Walasa k'a ka baaraw nɔgɔya a bolo Ramdel jakulu do jakulu min ni a ka baaraw bɛnnen don an ka maa minnu b'u gɛrɛsɛgɛ filɛ tungana t'a la ka se ka olu do muruba kala la ni nansaralatɔma Union européenne de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo u ye baara bolo dalen kura dɔ n'u don ka bɛn ni sibiri septembre kalo tile 5 ye tungarangew ka jɛkuluba au conseil des maliens de l'extérieur jabala la a bɛna kɛ sababu ye k'u ka baaraw walankata ka se jamana fan wɛrɛw mɔ an ka maa minnu kun bɛ Shérif Latebe Jabarani tɔgɔ la o ye Abdulkarim Sakɔ n'a ka jatala Abdoulaye Sugudugu. Réseau des associations migration et développement local n'o ye Aramdel ye
ni baara kura n'u donnen a fɛ n'u k'a ma ko projet n'a musakaw bɛɛ lajɛlen bɛ t'i jɔ $11 fitinin ka $12 jɛ. Kalo 8 kɔnɔna na kalan bɛna kɛ réseau in kɔnɔna baarakɛlaw kun u ni ɲɔgɔn cɛ walasa baara min n'o bolodalen don aramdal maaw fɛ o baaraw bɛ se ka kɛ wasa kɔnɔna na a n'a ɲɛdɔn kɔnɔna na ka se ka baarakɛlaw ka dɔnniya k'o yakuba kalo 8 kɔnɔna na. A baara in dɛmɛbaga jɛkulu n'o ye a musaka bɔbaw ye o ye Union Européenne ye ani a bɛ fɔ min ma ko programme Hibiscus olu de y'u tɛgɛ don kun aramdel ka projet kan financer. Kalo 8 kɔnɔna na kalan bɛna kɛ aramdel a baarakɛlaw kun baara minnu bolodalen don réseau yɛrɛ fɛ n'o ye aramdel ye walasa o bɛ se ka kɛ sankɔrɔta ani baara ɲɛdɔn kɔnɔna na cogo min. An bɛna projet dɔ lancer bi projet min bɛna tali kɛ an yɛrɛ ka formation interne la. Donc ça veut dire que an ka baara kɛcogo n'an ye formation kɛ ka ɲa a kan ka se ka yɛlɛmaba don a la a kan ka se ka a to an yɛrɛ ka se ka an ka projet monter an yɛrɛ ka se ka financement ɲini. Donc n'o kɛra an ka hakili la financement caman an hakili b'a la an b'o sɔrɔ. Donc o fana an bɛ layidu ta k'a fɔ ko formation minnu n'a bɛna kɛ an kun an bɛna a formation ni suit ni hakilisigi ye ni régularité ye an bɛna don o don wa miniti kelen man ka fɔ an kɔ. O kɔfɛ ka foli lase an dɛmɛbaga jɛkuluw ma min bɛ fɔ ko Hibiscus parce que Hibiscus ni Union Européenne olu de ye an ka projet ni financer entièrement. Donc an tɛ se ka wuli n'an ma foli lase olu ma. Ka foli kɛ hali bi aramdel n'a a tɔndenw bɛɛ lajɛlen hali bi an k'an tigɛ don ɲɔgɔn bolo yaasa an ka se ka ko baw kɛ hali bi min tɛ ninnu ye. A baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra sigida 6 na n'o ye Bamakɔ commune 6 ye. O maire ka lasigiden ye kɛnɛ sɔrɔ mairie tɔgɔ la a ye folikan kɛ ka ɲɛsin aramdel ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ma a n'a baarakɛlaw bɛɛ ni k'a yira k'a fɔ a nisɔndiyalen bɛ k'a fɔ u ka mairie sen don ni baara in na ko commune 6 yɛrɛ ka baara bolodalenw na n'u k'a ma programme de développement économique social et culturel PDSEC k'u kɛmɛ ka hakilina caman ta a kɔnɔ hakilina min n'a dɔ bɛ tali kɛ aramdali ka ni baara bolodalen ninnu kan o nasiraw kan a y'a yira k'a fɔ mairie ka dayɛlɛlen don u ye su ni tile k'u dɛmɛ ani k'u bilasira walasa u ka baaraw bɛ se ka kɛ sankɔrɔta ye cogo min. Ngo n'i ye tungako lajɛ bi n'i y'a mɛn n bɛ taa kɔgɔji kɔfɛ a caman na i bɛ taa pankuru de la pankuru min bɛ commune 6 de kɔnɔna na ayiwa garaba bɛ anw de fɛ yan nɔ fana minnu bɛ taa dugu lasegin ka segin ka na laban o conseil fana ka siège o bɛ anw de fɛ yen nɔ. Donc c'est pour vous dire que commune 6 fana jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ aw bɛ kɛlɛ min na n'o ye migration irrégulière ye walasa an ka se k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka o kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. Donc nin bɛɛ fɔlen kɔ n ko maire tɔgɔ la ani an ka conseiller mɔgɔ 45 bɛɛ tɔgɔ la n bɛ kuma ta yan nɔ k'a fɔ ko projet min ni a dabɔkun ye n'o ye ka aramdel ka u renforcer u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ n bɛ se k'a fɔ ko projet in a lancera. Donc nin de tun y'a dakuruɲɛ dama la kumabaw ye donc n ka foli b'aw ye maire n'an ka conseiller bɛɛ tɔgɔ la. Kɔnɔdɔnna k'a fɔ réseau de l'association migration et développement local aramdel u ka ni projet in musaka sira kan u dɛmɛbaga jɔnjɔn o ye Union Européenne ani programme Hibiscus maaw ye. Mouvement IBK kanu u ye sigi dɔ kɛ min senfɛ u ye u ta fa jira ka bɛn ni juma septembre kalo tile 4 ye kunnafonidilaw tɔgɔla sur la maison de la presse u y'a yira kunnafonidilaw la k'a fɔ jamana basigili nasiraw olu ka laɲini ye fɛn minnu ye n'u b'a fɛ malidenw k'o sidɔn jɛkulu min ni a bɛ wele ko comité national pour le salut du peuple CNSP o fana k'o sidɔn o ye k'a fɔ maa minnu minɛn bɛ fangakɔrɔ maaw la olu ka bila u y'u ka laɲini ye furanjɔrɔ fanga ma na sigi fana denmisɛnninw ka kalanko jɔrɔ bɛ mouvement IBK kanu na kalanko ka teliya ka ɲɛnabɔ ka ɲini malidenw fɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka faso jɔ ninnu ye kɔrɔfɔw la kumabaw ye mouvement IBK kanu ye minnu dajira kunnafonidilaw la kunnafonidilaw tɔgɔla so la Amadou Diallo ni Baba Keita Ngumbe Sheriff la TV Jabarani tɔgɔla. O kɔfɛ bi an sigilen kɔfɛ an b'a yira k'a fɔ fɛn y'an sɔrɔ u ti kalo tile 18 min ma bɛn an ma mais mɔgɔninfinw ka ko don
ala b'a yɛrɛ sago de la n'a ye min kɛ don min na o de bɛ bɛn an balimakɛ an'an baarakɛ ɲɔgɔn an'an fa ani dɔw mɔkɛ n'o ye Alaji Ibrahim Bokar Keita ye san 7 kɔnɔ a ko ale se tun ye min ye k'o kɛ a y'o kɛ ni jamana in ɲɛ n'o y'a faso ye cɛ minnu ni muso minnu fana farala kan u tun bɛ se ka min kɛ u y'o kɛ ni a ma ɲɛ ko fanga bɛ dansigi nin dansigiyɔrɔ la ale bɛ foli kɛ jamana in denw ye minnu y'ale accompagner san 7 kɔnɔ a bɛ tila ka foli kɛ jamana finidonnaw fana ye n'o ye sɔrɔsiw ye u bɛ cɛsiri min na ni jamana in ye ko ala ka cɛsiri jidi ne ma fili a y'o fɔ an bɛɛ y'o mɛn mais bi an bɛ mun faamu an bɛ mun ye an ka jamana kɔnɔ ni tɔn in n'o ye mouvement IBK kanu ye san 2018 waatiw la ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'an bɛ Alaji Ibrahim Bokar Keita dɛmɛ an ma ŋaniya siri k'a fɔ ko cɛ dɔw ka tɛmɛ Mali bɛɛ kan an ma ŋaniya siri k'a fɔ k'a cɛ ka ɲi ni Mali bɛɛ ye wali kelen k'a bɛ kodɔn ni Mali bɛɛ ye wa an ma ŋaniya yɛrɛ fana siri k'a fɔ k'a bɛ se ko la ni jamana in bɛɛ lajɛlen mais an ye laɲini min ye ale bolo candidat minnu tun bɛ san 2018 an y'a ye k'a fɔ candidatw cɛla ale de bɛ se ka taa ni Mali ye yɔrɔ la min ka di malidenw ye anw minnu farala ɲɔgɔn kan k'a soutenir min ye anw hakilina ye o de y'a to an faralen kɔfɛ ɲɔgɔn kan le 10 mars ala ye an se kun min na an tun bolo ko président de la république ka caution ye 1,10 ye an taara ka taa 1,10 sara Grand Hôtel la o yɔrɔ de la o y'a yira an na k'a fɔ ko non ko 1,10 tɛ président mɔgɔ kɛ candidat ye tuguni Mali la o caution donc an taara ka taa tɔ sara Sikaso le 12 mai o san 2018 kelen kɔnɔna la donc an y'a yira a la an b'a dɛmɛ k'a kɛ Mali président ye ka tila tuguni san 5 min ni an bɛna o ɲini k'o di a ma an tɛ an sigi kɛrɛfɛ k'a filɛ an se ye fɛn o fɛn an b'a dɛmɛ o baara la pour que o bɛ se ka ɲɛ cogo min na donc ni ala ma ɲɛ ko ala ye Alaji Ibrahim Bokar Keita san 5 in nɔgɔyara a ye mais san 5 in baara daminɛ kɔnɔna la san 1 ni kalo 10 ɲɔgɔnna de sɔrɔla baara in kɔnɔ ani tile dama dama donc Alaji Ibrahim Bokar Keita ka fanga kun san 2nan bɛ bɛn bi de ma bi a tun ka di anw ye anw ni a ka sigi ka baro kɛ wali kelen ani kunnafonidilaw tun ka sigi ka baro kɛ ala ye tile 700 min nɔgɔya a ye jamanakuntigiya kɔnɔna la san 2 kɔnɔ a tun ka se ka ɲɛfɔli kɛ mais ni ala ma ɲɛ a ka di ala ye cogo min na a bɛ kɛ ten donc mun tora anw ye bi jamana min n'an bɛɛ jɛlen b'o la an bɛ se ka mun kɛ ni jamana in ye mouvement IBK kanu ye ko caman kɛ an b'o mɔgɔw rappeler o dɔw la bi an ye an jeliw di ni jamana ko in na an m'a di parce que ko IBK ye Mali président ye an y'a di parce que an bɛɛ jɛlen bɛ min na n'o ye Mali ye ala tilala k'an dɛmɛ tuguni se fitinin minnu sɔrɔla an ye an ka mɔgɔw fana dɛmɛ gɛlɛya bɛ mɔgɔ minnu na donc o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ bi n'a ma ɲɛ ko ala ye bi yira an na an bɛ mun fɔ sɔrɔsiw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu minnu ye dan sigi fanga in na an b'a f'u ɲɛna an bɛɛ jɛlen bɛ min na n'o ye jamana ye u k'u ɲɛ yɛlɛ kosɛbɛ u ka jamana filɛ an b'a dɔn u ɲɛ yɛlɛlen don mais u ka dɔ fara u ka ɲɛ yɛlɛ kan wa u ka dɔ fara u ka cɛsiri kan jamana in den bɛɛ lajɛlen mago bɛ jamana in na bi jamana in tɛ jɔ ni se minnu tɛ an b'a ɲini ala fɛ ala k'o nɔgɔya an ye ala ka jamana in kɔrɔta ala ka jamana in kɔrɔta et puis ala ka jamana in denw kan bɛn ala k'u kan bɛn cogo la jamana in bɛ min ɲini jamana in bɛ hɛrɛ sɔrɔ min na. hakili jagabɔ kɛlen kɔfɛ sariya se 39 n'a kan o bɛ kalanden karamɔgɔw de ko fɔ lahɔrɔma dɔw de don sariya kan ka min jɔ u ye o sariya se in de waleli gɛlɛya bɛɛ bibi na n'a ma ɲɛ ka fɔ Comité national pour le salut du peuple CNSP ale de bɛ wuli ka jɔw la janko furanjɔrɔ fanga bɛ se ka nɔgɔya u y'a lajɛ ka kumaɲɔgɔnya don u ni kalanden karamɔgɔw ka labasa jɛkulu cɛ nka u ma se ka fara ni bɛnkan ye o b'a jira k'a fɔ hali bi gɛlɛya bɛ Mali kalanko la o kumana an ka ɲininikɛlaw de wulila sa ka ɲɛɲinini kɛ a ko la u ye fɛn minnu sɔrɔ Samayira Sanogo n'a ka jatala Baba Keita o filɛ nin ye. Bɛn ma se ka ye ekɔli karamɔgɔw ka lafaso kulutɔn ani finitigilakaw cɛ olu minnu bɛ jamana koɲɛw ɲɛnabɔla nin waati in na o bɛnbaliya in kɛra jigiwaro ani nisɔngɔya ye maaw bolo minnu ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ kalankow ma baw o y'a yira k'a fɔ nin na kɛ kogo ye hali bi tugun min bɛ se ka bana mini Mali kalanko ɲɛnabɔli baaraw la. ŋɔni kura don min bɛna anw yɛrɛ sɛgɛn donc ne bolo lajɛrɛba min bɛna kɛ n'a bɛ fɔ a ma conférence nationale o de ka kan ka nin bɛɛ déterminer donc surasiw tun ka kan ka fɔ a b'aw jɔ fɔlɔ aw bɛ ka fɛn minnu ɲini tiɲɛ don a bɛ ka fɛn minnu ɲini a ka kan ka di aw ma nka
a y'aw jɔ fɔlɔ anw k'a lajɛ jamana wariko bɛ cogo di jamana fɛnw bɛ cogo di walasa an ka se ka a lajɛ ni anw bɛ se k'a kɛ bi ou bien n'an bɛ se k'a kɛ sini ou bien n'an bɛ se k'a kɛ san wɛrɛ mais ni sɔrɔsiw y'u lasigi ten k'u ɲininka u fɛla ye min ye u b'o fɔ. hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ o danganɛmɛ a kan k'a fɔ laɲini minnu b'a la k'a kɛ ekɔlikaramɔgɔw fɛ o ni a ka kan caman y'a yira k'a fɔ ɲinɛ fana kana kɛ denmisɛnninw ka hakɛ kɔ. mɔgɔ n'i kɛra ekɔlikaramɔgɔ ye kaban i b'a ɲini ne denmisɛnnin minnu bɛ kalifa i ma o denmisɛnnin ninnu ka hɛrɛ o denmisɛnnin ninnu ka ɲɛtaga o ye n bɛ se k'a fɔ anw ka kan k'o kɛ o ka kan ka k'anw ka dusukunna baara ye mais n bɛ se ka min fɛnɛ fɔ école karamɔgɔ caman bɛ yen bi degun caman b'u kan grève yɛrɛ y'a to degun caman dɔw sara dɔw banana fɛn caman kɛra o bɛ yen nɔ donc fo anw fɛnɛ k'a lajɛ k'a fɔ denmisɛnnin ninnu fɛnɛ filɛ denmisɛnnin ninnu ka siniɲɛsigi bɛ anw de bolo denmisɛnnin ninnu ka taaɲɛ bɛ anw de bolo wa u ka diɲɛnatigɛ ka ɲa a ka tiɲɛ anw de don. hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko dusu kamikami jigi wariw bɛ fan bɛɛ ekɔliko bunakun kan sigin tɛ ni a ye hali tile kelen k'a fɔ ko ɲina kalan bɛ se kɛ fu ye. article 39 sɔn kɛra a ma o donc ni sɔn kɛra a ma donc ça veut dire a bɛ appliquer mais ni u ko k'u jɔ fɔlɔ u ka temps dɔn d'u ma ne bolo u ma kan ka ban c'est à dire syndicalisiya la mɔgɔ tɛ ban ko bɛɛ la quoi parce que n'i bɛnna ko bɛɛ la dɔrɔn i b'i ka jɔ kɛ jalaki ye an ye kalanw bɛɛ kɛra. mais hali sa anw yɛrɛ ka wari minnu gouvernement kan ka wari minnu d'an ma normalement mois de mars tun kan ka sɔrɔ an ka wariw sara la gouvernement ye wari minnu d'an ma an ka ekɔlidenw ka entretien kama de mars hali sisan mɔgɔw ma sara mais an y'o bɛɛ ye k'an muɲu parce que jamana ko don donc gouvernement kan k'o lajɛ fanga kura min fana bɛ yen an ka wari minnu fana ma d'an ma u kan ka wariw sara ye anw ye pour que an ka se k'an ka mɔgɔw fana sara. ko fɛn dɔ bɛ sama jalaki bɔ o tɛ wɛrɛ cɛkun bɔ kuma dɔnnaw ko ten ko ekɔli karamɔgɔw ka u bolo da u dusu kan walasa jamana siniɲɛsigi ye minnu ye tɔɔrɔ kana bonya olu kan. denmisɛnninw u sɛgɛnna fo ka taa fɔ u sɛgɛnna kalan mun ye kalo 9 ye denmisɛnninw ye kalo san 1 kɛ kalan na surtout minnu yɛrɛ bɛ kan ka examen kɛ minnu kan ka defu kɛ ka bagu kɛ ka beto kɛ kabu kɛ halisa u bɛɛ sigilen don ko de kɔnɔ n'a fɔra ko san 1 kalan ou kɔni physiquement ou intellectuellement moralement ils sont fatigués denmisɛnninw yɛrɛ n'u ye u hinɛ b'i minɛ donc vraiment an kan ka Mali de bila ɲɛma. ekɔli karamɔgɔw ka lafasalikulu y'a yira k'a fɔ bɛnbaliya min kɛra o ni finitigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ o don o ma sɔrɔ foyi fɛ fo n'a kɛra layidu caman de taara donna tɛmɛnenw la ni o si ma bɔ a sira fɛ o de la dannayaba ma se kɛ olu ni finitigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ kuma min fɔra o fɛ olu ka sɔn o ma. an sigira an kumara proposition kɛra o proposition dɔ ye militaires ka côté la o ye k'a fɔ u bɛ article 39 waleya mais u k'a waleya ka bɛn novembre kalo ma u b'a aligné novembre kalo kelen na ka tila ka rappel kɛ 2020 rappel kɛ o san kelen kɔnɔ ka tila ka tugu 2019 kalo kilancɛ n'o ye a fɛ kalo wɔɔrɔ ye u b'o di décembre kalo la 2020 ensuite kalo wɔɔrɔ filanan u b'o di avril la 2021 donc entre temps grille deuxième volet bɛ yen nɔ deuxième augmentation bɛ yen nɔ o bɛ don en ligne de compte en janvier 2021 syndicats ma sɔn o de ma syndicats ko k'a kɛ conformément au PV de conciliation ka bɛn septembre kalo ma n'o ye nin kalo ye. nin ko in n'a ma ɲɛ k'a fɔ a gɛlɛyala wa a mɛnna sen na bɛɛ lajɛlen de kan ka wuli k'a cɛsiri ni k'a fanga fara ɲɔgɔn kan cogo min na a ko bɛ se kuncɛ hɛrɛ ani baden na baw n'i y'a ta k'a lajɛ denmisɛnnin bayirika de ka siniɲɛsigi b'a la ka don galama na ta a ka ja jamana kuturu ka siniɲɛsigi de bɛ danger la. an terikɛ